Bulukasumu Siribe cɛkelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma komini fɔlɔ Banguni Jɛnginɛbugu Badara Ture kare la. Mɛmɛden ani Sekuden Bulukasumu Siribe a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma i b'a fɔ ko Siribe Mori ale nakan tɛ fili Siribe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Siribe ka bɔ Kayi ka na bisimila minɛ an fɛ Bamaɲare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم Alsilamɛw an bɛ aw fo k'aw barikada nin ye an donkan ye an ka wajulu émission kɔnɔ émission min n'o bɛ sigi aw ye yeli vision ale sanfɛ Ala ka diinɛ a lasecogo ɲuman na n'o ye kuranɛ kumakan ana Alakira sallallahu alaihi wasallam kira y'a fɔ an ye ka da yɔrɔ min k'a fɔ ka da ye o la an baden an bɛna kuma aw ye mun kan parce que n'i y'a mɛn silamɛya yɛrɛ mago bɛ adamadenw de la fɔlɔ olu ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de la Alakira sallallahu alaihi wasallam a nana valeur dɔ di jamaseli ma a m'o di kelennaseli ma kira ko jamaselilaw fɛ ko solatul jamaa afdalu min solati fazi bisabi wa 20 daraja ko daraja 27 valeur 27 o de bi jamaseli ani kelennaselikɛla cɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ kelennaselikɛla kan ka daraja 1000 sɔrɔ i bi taa sɔrɔ daraja 27 o bi jamaselila bolo mais pourquoi valeur dira jamaseli ma ka tɛmɛ kelennaseli kan o kun ye de pour que silamɛw bi se ka kafo ɲɔgɔn kan u bi se ka ɲɔgɔn dɔn u bi se ka ɲɔgɔn lahalaya dɔn bana bɛ min na o bi dɔn kɔngɔ bɛ min na o bɛ dɔn u ka kan ka hinɛ ɲɔgɔn na cogoya min na u bɛ sɔrɔ k'o fɛɛrɛ tigɛ tant que u bɛ ɲɔgɔn kan mais ne ka silamɛya danna dɔrɔn i ye kalimatu shahada fɔ i dara Mamadu ka kiraya la i taara don so kɔnɔ i t'i ye misiri yɛrɛ la fiyewu ni san tɛ kuma dɔw yɛrɛ la dɔw yɛrɛ bi san da san kan u ka carte misiri alimami t'u dɔn yɛrɛ n'i y'ale setɔla ye misiri la fo n'a muso sara wala teri dɔ o ka mɔgɔ fatura n'a fɔra ko janaja bɛ kɛ misiri la tu es obligé jagoya don sisan i ka taa donc silamɛya ye fara ɲɔgɔn kan min fɔ silamɛ miliyɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu kelen don k'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ o fara ɲɔgɔn kan in na a dɔw kumakan ye mun ye ko mɔgɔ bɛ Ala ye ka sɔrɔ i m'i jan mais Ala ye min ci ka na an ma n'i ko i b'o kɔni kɔ o
o ye fɛn min bonya k'a valoriser ka tila k'a valeur yira i yɛrɛ kan ka k'o fɛn bonya k'o valoriser ka tila k'o valeur yira o tuma na an ka seli jɔ misiriw kɔnɔ misiri kɔnɔna kana taa kɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ yɔrɔ ye o kana taa kɛ affaire kɛ yɔrɔ ye o kana taa kɛ i n'a fɔ entreprise dɔ misiri bureau mɔgɔw bolo entreprise tɛ yen entreprise min bɛ yen o ye ala kumakan ni kira kumakan labatoli de ye misiri kɔnɔ misiri kuran sara a ji sara a tapi sara a bi misiri kɔnɔ setigiw de ka diyagoya don k'a kɛ n'u m'a kɛ lahara ala bɛ t'u juger sabu ala y'a se de e de ma e de bɛ se k'a fɔ hɔn a ye nin kɛ tan fantan caman bɛ seli misiri kɔnɔ mɛ ala ka n'olu fantanw fana dɛsɛ kalo la 1000 farali la ɲɔgɔn kan k'a di misiri kɔnɔ k'o ka misiri dɛmɛ n'a ye ala ka n'olu fana dɛsɛ o la anw ka ala dɛmɛ ban don sinon an cɛsirilen bɛ ko caman na n'an y'o ɲɔgɔnna cɛsiri fitinin kɛ alisilamɛya ka ɲɛtaa kama an bɛ taa an tilala jamana in tilala ka ban o force bi diinɛ min na diinɛ min lancelen don mali kɔnɔ yan silamɛya diinɛ de don ma diɲɛ fɔ dɛ mali kɔni kɔnɔ yan silamɛya diinɛ don mɛ o caya in bɛ ɲini ka kɛ fu ye o force in bɛ ɲini ka kɛ force ye min tɛ ka latravailler bɛɛ kɛlen bɛ k'i sigi k'i ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na min ka foti bɛ ta dɔrɔn o ye alimami dɔrɔn de ye misiri kɔnɔ alimami dɔrɔn de ka foti bɛ ta n'a filila ka fata kɛ kɛsira ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ seli ale kɔfɛ o mɔgɔ b'ale place la o bɛ to k'i da don misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kulo kɔrɔ bon alimami ka kiraatu togoya a y'a jate minɛ ha alimami mana hali sɔgɔsɔgɔ dɔrɔn ale bɛ sin k'a fɔ k'a b'a bilasira o yɔrɔw bɛ yen mɛ i bɛ k'a kɛ kɛcogo min na o tɛ dɛ o ye k'a yira de ko e yɛrɛ bɛ fɛn dɔn n'a ye nin bɔ yen ne bɛ yen ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛkɔrɔ tɛ misiri kɔnɔna ye ka taa kutuba yɛlɛ mɔgɔ dɔ kɔnturu la k'o kɔrɔma tigɛ ala ka so kɔnɔ e bɛ ka kala Allahu ta'ala fɔ i bɛ ka kala Rasulullahi fɔ ala ko ta ala kira ko ta mɛ i b'a sɔrɔ e yɛrɛ ka kuma base bɛɛ ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ dɔ de ma mɛ i bugulen bɛ sisan ala ni kira kɔfɛ k'o tigi kɛlɛ o alimami masina fana danga ni halaki dɔrɔn ala b'o de jigin o kan i tɛ kɛ fɛn ye o a bɛ tila k'i kɔ bɛɛ nagasi anw ka jamana wajulu c'est très simple gulɔso kelen bɛ ka mali fan bɛɛ fa a ma fɔ i ka taa kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ k'a ka gulɔso fermer de la mais conséquence min bɛ gulɔ la o yira silamɛw la silamɛya diinɛ ye gulɔ kɔn ka se limite min ma o yira silamɛw la mais kana gulɔmina nini non o t'i ka droit ye ayi gulɔmina ka droit de ye min ka d'a yɛrɛ a ka t'o kɛ ye donc e kana ale nini bilasirali kɛ ni hikima ye dɔrɔn mɔgɔ b'i fa jɛwa ni sogo la ka sɔrɔ i m'a kolo kari ale yɛrɛ bɛ n'a dɔn ja ale bɛ fɛn min kan c'est très dangereux pour la santé a ka jugu ale yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ma fɔlɔ maa o maa ye san kelen pilɛn kɛ gulɔ fari min na a bɛ min da i sɔnjuru kan i yɛrɛ b'a dɔn ala ko i k'a to yen n'i m'a to yen ala kɔni kama i n'a to yen i yɛrɛ satɔ kama san'a k'i faga a b'i nagasi ka bana jugu bil'i la o bana jugu bɛ tila k'i faga k'i bɔ diɲɛ na yan i bɛ tila ka taa don jahanama kɔnɔ tasuma la tugun
mɔgɔ ti maa kɛlɛ ko k'o bila o i bɛ sira de yira a tigi la n'a sera ni ma don min a b'a bila muso valeur ka bon yɛrɛ feere ma fu la an bɛ min dɔn an bɛ taa sagaw san ara na garabali la an bɛ sɛw san sugu fiyɛ la mais silamɛw ka kira nalen a ye musow valoriser ka musow bonya ko musow aw ka ɲi so de kɔnɔ ne ala ko musow k'u yɛrɛ sutura muso suturalen n b'a fɔ bi muso min suturalen don o Kristo de bɛ cɛw la o ka di cɛw ye min bɛ kɛnɛ kan kan donc ala t'an forcer k'an bila fɛn na an yɛrɛ ka hɛrɛ tɛ min na ala t'o kɛ o ayi muso ka sutura kɛ k'a yɛrɛ datugu a diɲɛ cɛ bɛɛ ɲininka muso datugulen de ka di cɛ ye ka tɛmɛ muso min kelen kilo k'a yɛrɛ lankolon bɔ ka diɲɛ minɛ kan kulusi jalala gosi cayara n'i ye cɛ jɔ bi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 90 si tɛ cɛ ala tugun tɔni min bɛ yen olu b'u débrouiller n'i ye muso lankolon tɛmɛtɔ ye i b'a nege minɛ a ka hakɛ to fasa bɛ bila baara la ka sɔrɔ a kuma tɛ donc n'a bilala baara la n'i ye cogo jugu dɔ sababu ye dɔrɔn o bɛɛ bɛ nagasi de lana cɛw kun u bɛ nagasi de lana cɛ parce que énergie bɛ ka pegedi fu tɛ ka baara kɛ n'i y'i sigi bi i ka bitigi daw la telesow réseaux sociaux i b'i kabakoya tɛ ka dɔgɔn bi min ka kulusi jala wulilen tɛ tile a bolo dɛ ka dɔgɔ e tile n'o togo la sufɛ min b'e bolo so kɔnɔ k'i ka taa baara k'o fana ye fasa ti sɔn o ma o i bɛ dɛsɛ e bɛ t'o la san damadɔ dɔrɔn pewu fasa bɛ muruti cɛ o cɛ ka baara ye tuma bɛɛ bɛ musow lankolon filɛ tuma bɛɛ bɛ jajugu filɛ telefɔniw na telesow la cɛ o cɛ ka baara don i tɛ mɛn cɛya la i bɛ bɔ a la a bɛ taa se yɔrɔ yɛrɛ la hali furumuso a b'a waranga k'a ju ɲɛ kɔrɔ a nege t'i minɛ parce que i y'a modèle bɛɛ ye kaban i fara la o ye problème juguba ye min bɛna wuli i ka foyer kɔnɔ b'i ka vie détruire o y'o yɔrɔ ye bon o tuma na muso bonyali sababu kama musow ka taa jɛrɛ so dɔ kɔnɔ su mana k'u ka bɔ ka yɛrɛ kare kɔnɔnaw la ni mototigi min bɛ tɛmɛ olu yɛrɛ bɛ boli o nɔfɛ u bɛ klaxonni k'olu la dɔw bɛ file fiyɛ i la ko a k'e ka ka ye joli ye 400 600 cayalenba ye 1000 o bɛ se ka cɛ 10 ni kɔ reçoit su kelen kɔnɔ o cogo la a t'a si lahalaya dɔn silamɛya diinɛ ko de ko muso valeur ka bon o ma ko muso kana sɔn o ma ka n'i yɛrɛ kɛ ten ala ma muso si da diɲɛ kɔnɔ k'a ma min cɛ bila o tɛ yen mais cɛ min kan ka t'i furu i nege kama n'o farila kɛnɛ ma o bɛ taa mun ɲini e fɛ bilen rien a tɛ foyi ɲini i bolo tugun o tuma na wajulu min kan ka k'an ka kutubaw la an ka wajulu yɔrɔw la k'an balimamusow sensibiliser k'u bɔ setanɛ bolo ka hakili ɲuman yir'u la ka sira ɲuman yir'u la o ye ninnu de ye cɛ ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ s'a la e ka kodɔn de n'i ka faamu ye fɛn dɔ d'i ma o ye kisi mais n'i y'o kodɔn n'o faamu yira mɔgɔ wɛrɛ fana na a ka ca ala fɛ ale bɛ fili dɔ kɔnɔ a yɛrɛ t'a dɔn fili a bɛ bɔ o de la ala ko udu ila sabili bil hikma a ye mɔgɔw wele ka taa ala ka sira kan ni ko dɔ ye singa muso dɔ ye Messi b'a kunkolo la ani minisipu nana e alimami ma k'a bɛna gɛrɛ i la k'i ɲininka
isina ka natɔ to ten subhanallah a ye taa ni nin ye a kana gɛrɛ n na o tuma e bɛ se k'ale hakilina dilan cogo di k'i ka faamuya bɔ i yɛrɛ la ka don ale la o bɛ kɛ cogo di kɛcogo t'o la dɛ an ye kumaw caman mɛn an t'a dɔn a dɔw bɛ se ka kɛ n'u tɛ se ka kɛ ko an ka jamana dɔnkilidalaba dɔ a ye misiri de jɔ ko misiri in ko selibaga ma sɔrɔ a la anw t'o misiri yɔrɔ dɔn sinon an bɛ alimami 100 d'a ma alimami 100 a b'a ɲɛna tolo o bɛ misiri seli 24 heures ala ka so de jɔra e alimami i bɛ misiri caman kɔnɔ k'o seli i t'o jɔcogo dɔn ne bana ka taa mɔgɔ di ka taa ala ka so dɔ seli ko parce que a t'o wari sɔrɔ cogo dɔn wari dama min bɛ di e ma i b'o sɔrɔ cogo dɔn e ka mun b'a sɔrɔ cogo la misiri de jɔra ko ala ta ka k'a kɔnɔ a ye taa ala ta kɛ a sɔrɔ cogo b'a tigi ni ala de cɛ aw ka foyi t'o la kumana silamɛya kunfɛ diinɛ tɛ yɛrɛ sago kɛ diinɛ tɛ dasago fɔ diinɛ tɛ anw ta ye diinɛ ye o tɛ silamɛya ye dɛ terrorisi diinɛ tɛ ka t'i bugɔ ala kɔfɛ ka mɔgɔw kɛlɛ o diinɛ tɛ silamɛya ye n'i y'a kɛ ala t'i faga fiyewu f'a k'i lebu k'i jira diɲɛ na ka sɔrɔ k'i bɔ yan i bi ta ala ye min fɔ kira ye min fɔ i bi ta yen de i wajulukɛla mɛ an b'o la bi wa anw bɛ min na o y'an yɛrɛ nin dungo ye jogo ko kuma ti fɔ an ka misiriw kɔnɔ tugun a banna a bɛ fɔ cogo di min yɛrɛ kan k'a fɔ o dɔnnen don o bɛ sigida min o bɛɛ tigɛlen b'o yɛrɛ la muso furulen tɛ ale min kungo fɔ min ye bogotiginin tɛ a min kungo fɔ min ye min sɔnna min ma sɔn sa wari min mana di ko k'a bila misiri kɛsu kɔnɔ o tɛ ye jogo ko kuma tɛ se k'a fɔ o misiri kɔnɔ dɛ n'i y'a fɔ i tɛ wajulu kɛ siɲɛ 2 an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn janfa ni jogo tɛ na kun tɛ silamɛya la a tɛ yen o dɔrɔn de y'a importance ye ala k'an ci ɲuman na nin de y'aw tulo harijɛgɛ ye n b'a fɔ ala ka sigi wɛrɛ yira an na Bulukasumu Sidibe cɛ kelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma commune fɔlɔ Banguni Jɛnginɛbugu Badara Ture kare la Mɛmɛden ani Sekuden Bulukasumu Sidibe a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma i b'a fɔ ko Sidibe Mori ale na k'a tɛ fili Sidibe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Sidibe ka bɔ Kayi kana bisimila minɛ an fɛ Bamaɲare